bamanyari che ana muso demzeni mabakoro maliko na maliko ka ufo ka walima do ka sangane bi araba dunya jemuka soma dono o nundo toyi ni wati namro bo ka ufe ne ganye ta ondana ko no goji me anfe anya jiga ka fo ona soro mali jamana fandana blaje nefe sege si babi ini sokoma nse samaira kon bashitila isano bashifoiti ma kon basiti yerela alhamdulillah dimba ka kene bashitina ay wa dugu manjera odo haya ambe ala fuka barkada ala mi dugu kuraje anyana kasola nga chiba nyumanka nata deni abdullahi di mamadou do kosebe kishine baye ala kana fana ala horomai samaira ko fami kanu bago fu maliko no fukata si maliko kanama fenfe sokoma dono jemu kan sukanti shirifla tv jabarani sanfe ama fongu bela jilin ku bisimlani andonto e bisokoma utakonnana lala kuyati jemga adonjo anyana wato ya fo chugomina na manya kafoni ya onga chaye je dongodo kadam ne tene katabla ala musa domina ne ala koni dugunyu manje anasige ne nchayenka la ko sa kasiga kanumba ne ko ulunu sonja madama ne kasiga onyina fimbo okumu ko andala kuyati anatemani barawi na fo abluda me chugomina na manya kafo chirajanta mabara do anka meka masiri chugodo de la ni jemuka krefe juru ode bala wala krefe juru dala ko yato bibulu aywa samaira yananga tan jemga nyefe atla kanumba ko yere o 70 akaba jemga ntise ka damne na mata munu nuvu sule mu ko kasuku konnana keren me ala tezara kun folo fango de min kan farfoni bo ni sa sura jurko ato soro ko de ya me gongon duru itoran flabi duma jemga ngase kala se uluma sababu ma nuvu sule mu ko yi ko produit zara o ana tezara kun folo mi kasoro ka singana ni nan take libtoy bala amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père mali bebe ni lele bara ni infusé ka ji kala ka ke teka unele Tiens mon père me ani mbo kundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko ta te zara te ka te ni abi sabi sababo ni te wala ben ni ya kila kura ka sagi kana na ka ke gurgo wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kila kwa appelé mo wa je mo ni de te ka te la higa so za bole me fele fe na de jama jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena budji Allah farafide no jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena budji Allah lala kuyati ni nfoyega kasewe avo suku kono bashi du oni chenchen oteba ono te bale bo ni fie yara la dona yara gongo na wuli ka ona yara la kasewe ona do yugo ola suku kono bashi du oni chenchen te bale ini sigidi chenchen ola ko lala kuyati ni ya tagalage ni munye ando nganji ode ba to alibi lala kuyati angoni malaka fashulo faranyonga ngasana ngasiga olu faranyonga ande fie ni bonse morodonde obebe ni metalige zigiri kadi traore la ale ka nobla dum mbamburu so madena ko sinji sinji samaira u ko bayre podi sinji ala ka nge balma mawni ma sinji ko remi ini mbami ngoni sinji ko ni no balma madike dokuna awu bora muso kelena odi sinji bora muso kelena o sinji ngo fana balma ya kelenya ani balma ka suru nyogona aka suru nyogona nga danfara donu mo nyonche ya ka suru nyogona sinji ma ani balma ma hakilla danfara ka nga suru nyonche aiwa bashi dona na kawla ni fla ko ni ango fese bo fo ko sinji ko oglo me falla urishila ko tine samira ko ni kelenti kala ko ala visa mafu jahannama hono de wala kana sama amina ala ka nga sinji kula ala ka nga sinji farala ona kadi trawe amo alika uno blood manye mada so kana kuna fun balanda ele ubebe Sinje be gazila
Lala Kuyate ko sinyi be kashila sinji kana kashi do to mi mai de kudi ko sebe sinyi manga kashi mene jigiya do Samaira wallahi jigiya sinyi mau awo Lala Kuyate akanga ke nyogon jigidi weche ka janto nyona ko sebe Lala Kuyate ni de unye kelin soro o ba soro de unye o bela jene soro ko sebe bawo Lala Kuyate fe manogo de amanogo de chere ba do timba de bala ko sebe eni mami ye sinyi kele Lala Kuyate akagere ekatira mugo ye degundo kono wal makiwal do kono na soro so o mandi yani ya tige ye chugodola Lala Kuyate ngini na hina do bunyaka farkan shichi ko sebe kudi wallahi amanogo ame duwo de ke alaka hakili madama amina ya rabbi Samaira mata biya manogo de alaka sinyi mo bekele ami Lala Kuyate koni manyi nyoro sogo cheba kera enyi jugu koni mafara ala mafara ka ni melege be kumonyo dono du jefe yado Lala Kuyate kuna ko mbala chogo be chogori aywa Samaira du kuna funi mbala amasiri lime ko sebe wala ami isorta na nyuta amita juila fukata sikono buguma oni yoro ko folin flayen ko ni ala mabasike Samaira kunu to la kana suba soroni o ka military ya sala kana obsega sabati tugamina Lala Kuyate abara nundo na kabeni abdego kletan woro ane atletan wolon vlawi krenga menya ma juila ani kono bo kaufe Lala Kuyate abrigade ngala adara mami fe ode ministre d'etat général de corps d'armée ya fuma bala Sadio Kamara ye ako Lala Kuyate ni atagalage 16 avril mabe abdego kletan woro ma Lala Kuyate o temene mimbe tali Kenya fe to mena ministre d'etat la na kadiye la kana ministre to comme commissaire de la défense et des anciens combattants général d'armée Sadio Kamara Lala Kuyate
ye brigade ngare koni da jola ka ofi min baraw akera farefoni ani sonya kono lala kuyate ako anofe mi metalike general de brigade tumani koni la ni o chef d'état major de la militaire ye okumeta madeuna lala kuyate ka faraya kuma wala jola baba gouverneur ka madame Kulubali Mariam Kulubali lala kuyate ako baranundo barawla mi metalike jamana ministre na kata madeuna utara bonya masikita kanyeshi jola la dala dugutigo mo lala kuyate jola dina nyama la kuyate kanyeshi olu bela jenemo mi nkona na olabana ka jamana kontiki ka folikane ka lase omo la kuyate o kelengo ve général de corps d'armée tere sauto ya général de corps d'armée d'état général de corps d'armée Sadio Camara ana tamanyo o ka sura ka yap mabala do moblu kono lu ko kunda tulaka tula o yeduguye ni ani jola tie kilometre lonvla bunyongodo la kuyate o dugu de konna na mi metalike jola kamba ala kuyate abrigade mvolo adara yele o abara o na dangana maya o dugu de konnana fenze mi ngoni tame o fe o de hectare keme duru bonyongo yi la kuyate akoni atagalage kanyere ona atoda damina o de 25e infanterie motorisée ako la kuyate o mu konnana ako kanyngoni la kuyate tula dugutigi mi metalike bina jan koni la ka farayat ma bala kala dugu yira mala kafo o nyama baka yakuba dole mariko la kuyate o bele jenya ira ka fo ko ni bara nkera ake kumana bawo anake sababu ne ka dana ya ne ka onati yenka de nduzukuna la ko tena manya ka fo abe ka dama babo mi metalike jera wala kula o keme ko kala malama wone ka yakuba ni roko folina mi metalike chef d'état major de l'armée de terre la mi metalike tumani koni général de brigade tumani akula la kuyate ni kamingo ni flani ana dangana maya jola ka ofi la kuyate la nyini mimbe ala odi ka yira ka fo jamana kono maranye fuete ni jamana nyama na ansa wote mina akola la kuyate flana odi kasika kesubu jamana kono do o kasika ukabara ukenda malama kasoro o masira o jamatike la kuyate hukumu kona na mimi teleke jola gouverneur yerela alikini ngakora fota aye ayira kafo jola ye marabulu kurayi ako yira marakafo o commune yo omwa ani sabade be jola la kuyate cercle woro be jola ani arrondissement ta ani sababu nyonko akunga binaka biya la kuyate siranya abeni yura kilingel na bela jenina kaswo be ke jarawula kulu uluka la malama hoye okumu kona na madame Kulubali Mariam Kulubali jola mérite jola gouverneur odi jola gouverneur ba kumanda ngodo ala bana kayira kafo ko ni ngoni ye yaf mabala fien kurayi ni ntira jola ani anonko dugula ko wa anali ajame oluyi ministre ka sura kayira kafo ako lala kuyate atemebli ni bara ngoni anadangana maya wa bara kalfa minuna oba anyini ofe oka osina telia ko na manya kafo fajara fa manya mawo ngena kilene be ola ode jamana ntagane ana kishili jamana kono doni obloko no fimo tanga na kishili lala kuyate obolongo fe otaraya mabala kono boka ofana fe ako okera kabin abiro klitani wolo vla samba fani mo woni wore ako nya fe to mala kuyate yemvana kambrebele do anadangana maya kono boka ofi wala sani kasika lakana ne ka sapati yemoni segu gouverneur ba commissaire général de police le mali Traoré ka farayat mana préfet le sous-préfet ka ni dine nyama na da dugutiro ulude bora ka ke jama kuluba keleni ni kasika ministre ni atamanyo ni ko kumbe bonya ani karama kono la kuyate ka yira ka fo mi metalike kono bugu fanana uluka ka anajo hectare ke meduru bonyo ngola la kuyate alibi kasika yaf mabala jugu ni ka dansiro uluka la malama wala kono bugu ani juela ulu marabulu ba konana ko bara ngoni akela nusunja ani farafoni kono Daniel Fomba amma pe juela ali ka fasili do ani mi salo ka bo esor kono kasani ukabi boli samaira salanga bo esor kono amma bulika ta tungu ni manyama wari admande barka baka metalike kalangula o kuna foni ndumai ayira ka fo ja na le tungu marafe o ko e kon so ko ndale na kukwa lala kuyati mimi mfuyi marskalo kletani kele samba flani mugoni woro temeni mimi tanike ijarawula kulu madawla o kun tara ya mabala ja dugu konana o sile ja lala kuyati tenengu o cercle kono moti umara bulu bakono lala kuyati o kunya nyini karankara mo fe o ka kalanso dashwa lala kuyati ni ka o yera nyini lala kuyati o kun kera kewale mini akera o chukula o kun kona lala kuyati kasangani yera marakafu o manyama ka ulika jowi madama jamana nyama ka la malama onu ka ulika jowi ba lala kuyati kala fen fitinte jamana kono demizeni aleka hakedo lala kuyati wa ajoro bade be ala jamana yi wali barawla ko kun kona la jamana nyama
ɲɛmaw ka sɛmɛ yɛrɛ maraka fo maa ɲɛmaw fɛ ala kuyate olu dɔ fara wuli ka jɔw kan walasa ka se ka ala kuyate kalanko a kana se ka kɛ o cogo la ala kuyate waati caman kelen kɔfɛ ala kuyate lamagalamaw la i b'a ye k'a fɔ min bɛ taali kɛ abrikɛ tile 20 san ba 2026 tɛmɛnen kɔrɔ n den tɛnɛ don ye wa a ko ala kuyate ja kalanso ala bana ka dayɛlɛ kokura kalandenw ye ala kuyate a ko n'i ye a taga lajɛ a ko a kɛra nisɔndiya kɛ wale kosɛbɛ bawo n'i ye a taga lajɛ ani san laban tɔ o man jan a ko ni maa min ko san laban ala kuyate b'a dɔn k'a fɔ san laban kinbiri olu de bɛ kɛ a ko n'a kun man ɲa k'a fɔ ko ka kalanso ninnu kɔni datugu nin waati in na ala kuyate ko a deguntan kun tɛ a ko nka a dayɛlɛli min filɛ kokura a bɛ ni a bɛ ko tile 20 san ba 2026 ye ko maa bɛ se ka fɔ ko alhamdulilayi rabbil alamina ko wa ko nisɔndiya kɛ wale don ala kuyate min kɔni yera ni ka laban ni k'a tare ja ani a dafɛ dugu maaw fɛ maa dama minnu ka denw kɔni bɛ kalan na ja ekɔlisoba kɔnɔna na a ko ala kuyate kibaruya filanan min salo ka bɔ amapu tɛnɛnku olu ka lasigiden ala ye sare da y'a fasiri ala kuyate an y'a salo ka bɔ histoire kɔnɔ Samaira a tɛ tɛmɛ nin na ni nouvelle duman ye ne dugawu kɛ halisa an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ala ka basigi sabati o la an bɛ indépendant ta Samaira n'an y'o ta min bɛ tali kɛ ka se ka sariya gafew k'olu bayɛlɛma ni o ye falsification ye ɔ maa fila kɔni tɛgɛ dara olu ka n'olu ka baara kun bɛn bɛ nin waliya ye maa yirimajɔkaw fɛ Lala Kuyate ka sanga ni kunnafoniyaw ye ni a sɔrɔla ka bɔ ba polisilakaw olu ka kunnafoni di sɔrɔ yɔrɔ Lala Kuyate a ko nin kɛwale a kɛra avril tile 13 ani a tile 14 tɛmɛnen a ko commissariat de police min bɛ yirimajɔkaw fɛ Lala Kuyate a ko nin kun ye sɛgɛsɛgɛli dɔw nun don ka sanga ni maa dɔw ka damakasikan ye ka ɲɛsin a mɔ Lala Kuyate o de kɛra sababu tigɛ ka da maa fila bɔɲɔgɔnko kan maa fila minnu don ni sɛgɛnnamaw don nazarakan ko ma ko 2 suspects a ko Lala Kuyate maa fɔlɔ o kɔni o tɔgɔ o bɛ daminɛ ni S ye a jamu o ye G ye a ko a si bɛ san 36 bɔɲɔgɔnko la a ko siga kɛmɛ ala k'a fɔ Lala Kuyate a senna ye kɛwale dɔw la Lala Kuyate minnu ni a bɛ kɛ sababu ka se ka carte biométrique fu k'o ta k'o di maaw ma a ko Lala Kuyate a minɛnen Lala Kuyate brigade de recherche maaw fɛ a kɛra sababu u ka taa a jabala la ni ka taa larawuliw kɛ o min kɛra sababu u ka bɔ ni yakumaba la papier mafɛnw caman ye papier mafɛn minnu don ni a yuruguyurugulen de don ko kuma ko administration de plusieurs pièces administratives falsifiées Lala Kuyate a ko ni a taga lajɛ o tɛmɛnen kɔfɛ lakana tigilamɔgɔw labɛn ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye o de hukumu kɔnɔna na Lala Kuyate wele bila maa filanan wɛrɛ ma min ni o ye BO ye san 28 a yɛrɛ yira k'a fɔ ale min ye denmisɛnnin ye ko nka ale de ko in yɛrɛ a jubaju ye koyi Lala Kuyate ko in bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu ale de da fɛ o ko présenté comme le principal artisan de ce réseau a ko Lala Kuyate o cɛ in wele bilalen a mɔ o taara a dayɔrɔ la Lala Kuyate o taara sɔrɔ papier o lafulen caman bɛ yen a ko Lala Kuyate carte biométrique fu a ko copie vierge d'extrait d'acte de naissance olu sɛbɛnw bɛ dilan ni papier minnu ye a ko olu kuraw caman kun bɛ yen a ko Lala Kuyate ka fara licence kalan licence kɛ licence diplôme olu dɔw fana kun bɛ yen ani maîtrise a b'olu bɛɛ dilan e mago b'o dɔ la wa ayi master kun b'a bolo wa master b'a bolo n yɛrɛ bɛ sɔn ka se dɛ Lala Kuyate k'a fɔ ko ma ko fils individuel o falsifié Lala Kuyate ani bajiw Lala Kuyate ko o caman kun bɛ nin kamalen kofɔlen in bolo dɛ maa ko n t'a dɔn Lala Kuyate fɛn fɛn ye nin bila nin na maaw bɛ san 10 ko fɛn minnu ɲini na maîtrise o de filɛ e b'o ta e damere y'i ka so tile kelen dɔrɔn e b'a bɔ k'a di e tɛ maa la ta kan Lala Kuyate a ko maa fila ninnu kɔni o labana k'o tigɛ kɛ o k'u ye ni k'o sɔrɔ e ko woro paɲɛ ni k'o sɛnsɛn ka taa ni o ye kiiritigɛlamɔgɔw yɔrɔ n'a ka biya o bɛ kiiritigɛlamɔgɔw ka bolo kan Lala Kuyate min kan ka da o kan olu y'o dɔn ka tɛmɛ anw kan wa ɲinini tɔ olu bɛ sen na walasa Lala Kuyate ka se ka yakuma b'a la ko ye kunkun ani a ɲɛ dɔn ayiwa Samaira an bɛ dugawu kɛ sa ala ka an kisi jamana in kɔnɔ ko u bɛ fɛ ka maaw ɲɛ ko ka yɛlɛ sanfɛ de sisan o siratigɛ fɛ an bɛ to indépendant kɔnɔ min bɛ tali kɛ an ka école karamɔgɔw ka lafasali kuluba olu y'a laɲini k'u ka laɲini minnu bɛ yen ko ni olu ma se ka waliya hali bi ko u na taa baara bila la min bɛ tali kɛ tile 3 la k'u bɛ daminɛ mai kalo nata o tile 13 ko baara bila in kɔni na daminɛ o la Samaira Lala Kuyate école karamɔgɔw ka lafasali kuluba n'o ko ma ko
syndicat signataire du 15 octobre 2016 a fando do ko une partie ngana manala ko yate sinemu maw FTC ani sildefu fakasi la ko yate finna ko mogoma ako la ko yate ka beni kunu ma de do avec claim woni kene temene a okuni la somoni barabla ko mako préavis e sabala somoni barabla uyi udaya mabala tabalika la ko yate akoni atakalage okoni okani bataki konana uyi atane kanyeshi jamana ministre mami kabala beta kanyeshi bara ani furbacha ko nyomo madama sigi kafo buna kunka la ko yate akoni atakalage ko karamo ko minu ngala fasal kulu minu flani nyeni kan la somoni barabla bara buruda uyi ayira kafo la ko yate fe majen chama de kera sababu ulu koni ka ayira kafo una barabla ke ako majen la ko yate ako ubitalike ulu kala nyu chama bi okumi ninda nyini kanyeshi jamana nyama ma la ko yate nka ulu masi ake sabate fenye ako ni atakalage ulu koni la malama wa chama ke anu ka jo chama la ko yate ubenata ulu masika usago soro ako ulu la nyini kumabado la ko yate umiwa ako la ko yate ni atakalage application immédiate du procès verbal de conciliation du 18 mai 2019 ako bengara fendo kan mekelo kletani shiri samba bafla anetano kononton ako la ko yate o bengan ulu kala walia ako madama oka ulu ki soli sigi fendo ka ode ekole karamogo a joro fana kafa jamana forba chauta ko manala ko te service centraux ako la ko yate ekole karamogo nunga la fana kulu ula ba me kanyini ko ko tubu ako la ko yate de samko kletani soba samba faire mo fla ako ni ata kalage ako ulu ni fendo la nyini o prime spécialisé kanishi kala karamogo manala ko yate oka do bala ako kafra obela jeneka ako la ko yate kewali do ko ni okeme ka soli sigi okano watina kanyishi ekole karamogo madama mari jamana misiri mi kabala beta kanyishi kalankoma ako uluka sojuri ako la ko yate ni atalage kafra obela jeneka wi ayira ka fo la ko yate munu ngoni be ni licence be obulu uluka black ata sanve kalanso ko nana ako la ko yate okoma ko redéploiement des anciens détenteurs de licence au niveau secondaire ako la ko yate kafra obela jeneka ni ta kalage ko ni daw sore fencha ma la ko yate okala nyini ba ko nana ya yira ka fo na manya ka fo ulu ko ni sigi meri se ka fo yi nka la ko yate ulu be ko ni sanu che ko ni be ayira ka fo kle sababara bla ulu be ulla bena ni abe damine la ko yate nyamba de mekano kle tani saba katabla akleta ani duru samba fla ani muwora na tawla mana min nani ulu kan la nyunu make sabati foni fasal fla sabati ani la nyunu ma sabati aywa ala kan la nyunu sabati amina ya rabbi mata ekol ko barabla ala to kuma fon dum ba so wati mina sala bansira examen obi la bena na foro ko barabla kana la ko yate achemai wala ami do okay ala ka uni de manyama be fola amina ya rabbi wala samaira ami bo indépendant kono ka nouvelle horizon angota nanyo ta samaira amta Tombouctou na sira Tombouctou mune talike Tombouctou ali duguminde ni o gundami o gundam ngoni marabulu o kanyema ni chef de poste ali ko ni bonena ni na fokata si mi maka mobli budi o mado fe munu mabugu na tike la ko yati avec le cletani chéri chou ka duguja atletani kononton samba fiani ngonu worola la ko yati capitaine Mahamadi Danfaga ya foto mina odeye communauté mbe gudamu o chef de poste depuis samba fia ani mwani saba ko la ko yati ayera kafo ni chebai la ko yati mado ko ni abona anina la ko yati anaka mobli bulla berti ako manunu ngoni o masiga buguna tire ako ni atakalage capitaine Mahamadi Danfaga anaka chauffeur ke la ko yati okume moto dore sans faire ni don konfori ba okume chi dore la ko yati ka masurmana ako ni madama sirame mbeni abeta tonga fe la ko yati okume chi la o sera de fe ako obo otoro ochi de la la ko yati kuma ni otara be janjugu do kono okuma ko ambiskadi ako la ko yati okumu kona na osele makofo nunuma okoni oma ako bla da grindala manunu de fe la ko yati ni kalaba ka ni ka tasma shuru ya mabala capitaine Mahamadi Danfaga anaka mobilebola berteka Allah la ko yati ako ni atakalage des victimes qui ont succombé sur le coup ko onongoni fe ko yati manunu fla ko ni oni ngoni boro orola
ako o kɛra min kɛ maa minnu ye nin kɛwale jugu in kɛ olu ko de labana ka o yɛrɛ ɲinini ka boli ako o bolitɔ Ala Kuyate kapitɛni Mahamadi Danfara ale ka marifa tun bɛ a kɛrɛ la o y'o sama ka bɔ o kun ils se sont enfuis emportant avec eux l'arme de service du capitaine ainsi que la moto utilisée par les deux fo ka se moto min ni o kun b'a min bolo o taara n'o moto fana ye a ko Ala Kuyate Berete tɔgɔ min don o de ye kapitɛni ka mobili bolila ye ani don o kun bɛ moto de sanfɛ o kun bɛ ka taa ci dɔ de la k'a masurunya la teliya ne ka segin a ko Ala o don o kɔni maa fila ninnu kɔni o bɔnna o nin na a ko Ala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin ko in kɔni a kɛra kinikini ye Ala Kuyate a kɛra masiba ye bawo Ala Kuyate Mahamadi Danfara a ye mɛn k'a fɔ kapitɛni Mahamadi Danfara a ko maa dɔw Mali jamana kanu bɛ maa min na a ko maa dɔw Ala Kuyate a dɔn bɛ kosɛbɛ Gundamu a n'a lamini na Ala Kuyate baw a tɛ fila fɔ fana kɛra jamana o tanga ni baaraw ye a ko Ala Kuyate hakilina kelen min bɛ o la o de ye ka se ka jamana taga ne ka kisi ka se ka ne jamana ɲɛmaa olu ka kungilennaw ye a ko o baara de tun bɛ kɛ ya kuma b'a la kapitɛni Danfara fɛ ko wa ko bɛnkɛ na a kan k'a fɔ ko kapitɛni Danfara ni bɛɛ lajɛlen tun ka di Ala Kuyate madama ni tun ye a ka baaraw kɛ a kɛcogo la a ko Ala Kuyate nka nin ko min kɔni filɛ ka kɛ tan a ko a kɛbaaw kɔni o ma se ka buna tigɛ fɔlɔ nka Ala Kuyate an kɔni bɛ dugawu kɛ kapitɛni Danfara a n'a ka mobili bolila ye Ala ka se ka ye fisaya o ma ni yan ye Ala ka Ala ka sɔn suma o ye Mahamani Ture ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ kosɛbɛ Samaira a tɛ tɛmɛ nin kan an kɔni bɛ Ala de deli toujours an tɛ sɛgɛn o la jamana in lakana n'a basigi Ala k'o nɔgɔya jamana in n'o tɛ a ko kɛra baara ye soir de Bamako an bɛ don ale kɔnɔ n'a donn'o kɔnɔ an bɛ taa Bajangara Samaira min bɛ tali kɛ maa minnu tun bɔr'u sigiyɔrɔ la k'o sababuya kɛ lakanabaliya ye k'olu bɛ ka segin ka na Kokura Bajangara marabolo kɔnɔna na k'o bɛ jigisigi jira ani jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka cɛsiri Lala Kuyate n'o de fɔ ye ka taama to sen na bolofifa o jɔ man di a ko Lala Kuyate o kumu kɔnɔna na fasiri y'a ta n'o bɛ tali kɛ Mayimuna Dunbiya ale ka kalamunkala la a ye min su dabaji la ka nɔ bila kɛ Lala Kuyate ka sanga ni soir de Bamako o ka bi bɔli ye i y'a fɔ cogo min na an ka taa P-Dogo kɔnɔ n'a ka di ye an ka taa Bajangara o maraboloba kɔnɔ Lala Kuyate a ko n'i ye nin yɔrɔ in ko fɔ min fɔ ye Lala Kuyate jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ nin yɔrɔ in kɔni a kun kan ko dɔn ka sanga waati tɛmɛnen dɔ ye bawo min bɛ tali kɛ jalaw la kulu la u kun tɛ ka yen kɛ u ka munumunu yɔrɔ caman ye a ko nka Lala Kuyate an bɛ don min i n'a fɔ bi maa bɛ se ka fɔ tare nka laban ni ka waw fɔ Ala ko n'a ka di ye ni seko ye tigɛrɛ ye i bɛ o kɔnkɔ ka sababuya kɛ mun ye a ko Lala Kuyate maa minnu kun kɛ bɛ sababu ni ka o sigiyɔrɔ bila ka sababuya kɛ ngɛrɛndɛ ani jalaw kulu ka bagabagali ye Lala Kuyate an bɛ don min i n'a fɔ bi o caman kɔni b'a la ka segin so ni k'o boloda a ko kɛɲɛ ma bangazi o cercle kɔnɔna na a ko hukumu kɔnɔna Lala Kuyate maa kunfɔlɔ kɔni o bisimila la Lala Kuyate bonya ani nisɔndiya kɔnɔ Lala Kuyate kumana min na o kɛlen kɔfɛ ka waati jan kɛ ɲɔgɔn kɔ balimamanw filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura Lala Kuyate a ko den ni fa filɛ ka sigi kɛnɛ kan ka kokoro a ko cɛ ni muso filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura du kelen kɔnɔ a ko Lala Kuyate den ni mansa filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura a ko nin ye tare ye a ko Lala Kuyate n'i ye a ta ka lajɛ a ko kumana min na o kun gɛnna ka bɔ o daga yɔrɔw la ka o fa dugukolow bila Lala Kuyate lakana ko sababuya la a ko maa bɛ se ka fɔ nin kɔni ye o ko kɛwale bilatɔ ye dɔ fɔ la bawo o b'a la ka segin so ni ka o bolo da a ko Lala Kuyate n'i ye a ta ka lajɛ min bɛ tali kɛ yɔrɔ la ni o bɛ bayiko fɔ kolongo bɛ o la Wankɔrɔ Sokura ani o ɲɔgɔn caman Lala Kuyate a ko maa caman ko nin ye segin so da ni yɔrɔ kɔfɛ ninnu na a ko n'i ye a ta ka lajɛ a ko maa ko ne y'a yira k'a fɔ nin ye danaya ani kumaba la hakilisigi baaraw ye maa ka di y'a fɔ jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ Lala Kuyate nin ye o nɔ ye maa dama an ka wolomasiri tabaw baara min bɛna ka kɛ o fɛ su ni dugu jɛ a bɛ se k'a fɔ ko nin ye o jaabi ba dɔ ye a ko nka Lala Kuyate min bɛ senna sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa ninnu bɔra u ka so ni a mɛnna a ko dɔw ka so olu cira a ko dɔw ka baara kɛtaw tiɲɛna a ko dɔw ka foro o kɔni bɔsira o la a ko nka Lala Kuyate n'a ma ɲɛ k'a fɔ segin so bolo datɔ filɛ nin ye a ko Lala Kuyate hali bi dɛmɛ ni dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin o ma sigili dɔrɔn tɛ nka Lala Kuyate o kana na sigi ten ne ka o tigɛ fila da o sen kan nka o kun bɛ ca min Lala Kuyate dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin o ma walasa o baara ninnu o ka se ka tɛmɛ ni o ye walasa o ka dugujɛmɔgɔ mɔgɔ ye ta maaya kɛcogoya Lala Kuyate o ka se ka to o bolo nka Lala Kuyate segin a ma kɛ ko o seginna ka ban wa o ma segin ten o
una mun kɛ una mun dun la ko te ko u ɲingali fana kan ka tengo ko ni waati na wele bɛ da ka ɲɛsin hali bi jamana ɲɛmaaw ma olu ka baaraba de kɛra sababu u ka se ka segiso boloda nka hali bi u ka dɔ fara o kan ka sanga ni magɛn tali ka ɲɛsin maa kɔfolo ninnu ma minnu filɛ ka segiso boloda la kuyate o fa dugukolo ka waati caman kɛlen ko fɛ wali yɔrɔw la ni gɛrɛndɛ kɛra a sababu ye la kuyate kɔfila ka kɛ o la kɛra dumuni bunna kun kan lakana ko kɛnɛya ko kalan ko ji ani o ɲɔgɔn caman la kuyate cogo min na o ka maaya dugu jɛgɛ mugan ni tan o ka se ka nɔgɔya o bolo Maimuna Doumbia ale de y'a fasira n ka salo ka bɔ sɔrɔdɛmɔgɔ kɔnɔ la kuyate i bonya b'a la Samaira i da sera yɔrɔ min na hali jamana ɲɛmaaw kelen tɛ b'an ka nin ɲumantigiw wele bilalen d'u fana ma ni min se ye min ye u ka se k'o kɛ déplacés ye yaasa u segin u ka dugu la a kana k'u bolo degun ye o la a ka se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ bi an bɛ les échos ta kosɛbɛ an ka bɔ a kɔnɔ o ye tiɲɛ ten o kuma cɛ nafa ka sɛgɛn na n'a ye les échos ta Samaira o don min bɛ tali kɛ an ka duwani cɛdenw na olu fana ye wulikajɔba sabati ka se ka tɛgɛ da fɛn dɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ funu baraniw o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw la minnu tun bɛ ka don jamana kɔnɔna na Lala Kuyate ni ye sanu tuma bɔ dingɛ sanfɛ ina barika da bɔ ni ye sanu tuma bili sanfɛ barika bɛ da bɔ dingɛ ba de o bɛɛ y'a dɔn ko bili kanfɛla o ko n tɛ damada ye ayi o tɛ yen kosɛbɛ Lala Kuyate kunnafoni y'a ta min bɛ tali kɛ brigade mobile d'intervention cɛdenw na douane cɛdenw ko don ka bɛn ni avec tile 17 san 2026 ye Lala Kuyate o ka wulikajɔ a ye nɔ bɔkokura Bamako ani o nɔngɔndogo dɔw la Lala Kuyate ka sanga ni o kelen kɔfɛ ka tɛgɛ da fɛn caman kan minnu ni o masiba a kun bɛ se ka bonya lakana bonna kun kan Lala Kuyate a ko kɛwale a kɛra nɛgɛ ɲɛ 10 waati Lala Kuyate avec tile 17 san 2026 a ko ni a ta ka lajɛ kibaruya jɔnjɔn dilen kɔfɛ o mɔ douane cɛdenw o wulila ni ka dɔ fara o sennɔ kan ka sanga ni ɲininiw olu nun donni ye u taara bali camion belebele dɔ la Lala Kuyate min ŋɔni ni a ko na a famɛ ni ka ɲɔkɔrɔ sɔɔri Lala Kuyate a ko a baaraw senfɛ douane cɛdenw o taara sɔrɔ 23 bonbon o ye jumɛn ye bonbon Samaira de mercure mercure tɛ min bɛ kɛ ji la daragitigiw fɛ o tɛ a bɛ sɔn ka ko ye kɛ ne t'a dɔn ko 1650 bâtons d'explosifs olu kɔni ye pɛrɛn baraniw ye awɔ Lala Kuyate ka fara o kan 2 rouleaux de cordon détonnant ok minnu mugu jugu bɛ kɛ minnu wele ka opéré a ko Lala Kuyate o fana dɔ sɔrɔ la 25 détonateurs Lala Kuyate 17 briques de chanvre indien o fana sɔrɔ la o bolo Lala Kuyate nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ douane cɛdenw na o ko ni labanna ka mobili in kɔni ni ka a taa fan yɛlɛma Lala Kuyate ka sanga ni a kɔnɔfɛnw ye bawo Lala Kuyate fɛn ɲumanw tɛ a ko n'a ma ɲa k'a fɔ Lala Kuyate a bɛ o cogo la o kuma kɔnɔna na douane cɛdenw o ye mobili ni a kɔnɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen bila u ka yamaruya kɔnɔ Lala Kuyate ka sɛbɛn sɛgɛsɛgɛliw ye bawo Lala Kuyate n'i tɛ fiɲɛ ta fan dɔn a ma bɛn i ko fɛn kɛ forotomugu ye a ko n'o dɔn ɲɛna a ko maa mun ɲini o ye kelen k'i yɛrɛ ɲini Lala Kuyate o de y'a to o ko ni nin ko bɛɛ lajɛlen sɛbɛn ka taa ne ɲɛmaayaso la Lala Kuyate olu ko ni ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni sɛgɛsɛgɛliw tɔ ye hali bi ko in yɛrɛ a ka se ka a ɲɛkun a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ o ka se ka dɔn o fɛ directeur général min bɛ douane kunna a ka sɔrɔ a ka cɛdenw fo u ka cɛsiri ni jija la ani jamana lakanani baaraw la Mori Keita ale de y'a fasiri ka bɔ les échos kɔnɔ wele kɔnɔ o don Samaira a tɛ tɛmɛ nin kan an b'i fo k'i barikada i sɛgɛnna tɔtɛ sinafɔkɛ la an ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔnin na yaasa sinafɔkɛ ka se ka Lipton Zara kalamani dɔ min u ka se k'a fari bɔ ɲɔgɔn na a kan fana n'a lafiya awɔ ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛ baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɔ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara
ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ta ye n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲini sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feere yɔrɔ bɛɛ Zara ye ni wasolo SARL ka produit dilannen ye Lala Samara ama surugu kan diara ifa kan ni lafiya yado abana minno maingo afunderina kuma amano de kasabe yo kai te bayike surtout abuko me ayo ko baga musala bide musa bani me kasuma kan ne goninte ko musa fefetala fefetala ne makamara arangini de be bisa ni fudin da na musa kare me ga ambu musi ko da ya alhaji assalamu alaikum laji te ngere na duwa abara lala geti wonde chena iba do mafoko maya abano de kosabe ni ko bila ni madumuni ke fu mai chen ni mi bila ni majimi ite yara fu mai kosabe ila ko ite mai mi no de kumena yado tere mai ira kuma fu binbi manan kanjara kosabe lala ngashisa mbora ga jida kurendo nita ka ngono nyigi ni sungale kungara nkalo ina mesu Limanado Odo Samara amese ngala me bo fokura ka fo ni mun dona jabara ni ko sisa we so ma dunyo jamukan li sanfe jamukan do boka yula ka dam ne tenen tabla alamsala kuna fo ndo dunga jamukan ngono ni sondia fana bela se uma ko ni anye jamukan ta ko flana o ko awo sisa ame do nga do tuma ko kono ko sebe la ko yete akoni atagalage jamana angene ka jamana yenta machine bado be jamana kono nela kuyate seko ni dongo buna kunka na manya ka fo nyina sa utara jamana nyama ofe ka ke seko ni dongo ani kalan chola sai nela kuyate ola jamana be tamasheni anga yoroba munuji anga yoro sale munuji nela kuyate nakadiba fo ko monimo unu nela kuyate akanga do bala akanga fia ola madama shini machine ngene ma nela kuyate aibi anga sega meka antiga jo ala uche wallahi samara ya talage kunu era ni ministry kumenyonga kosabe mitelege seko ni dongo ministry la mamun dafi seko ga mamun dafi anyu anyewa anyu de egerala samara anyafu amichima amanjire ibe chiburu na sirana ai chima buru na machiyere ne machiyere ministry ni hagli to la sashiyere ananchi so na fogama nyonde na sora ni vu ai ba bajite ukapse kuma dolale yaro bajite kosabe okuru ene ministry kumenyonve la kuyate ni mafle so mo sama so la samaira barka daka uyala nyini kasika nyeda kuradi anga musée national ma ni ali anga seko ni dongu yoro kura yoro bilibili bai o ngani wati nuna kasanga ni jamana la hala o ko manyogon soro kosebe nga o baraw de na buluda kasega nyeda kura di yoro ku folima ministry da do baraw de la kasega nye folke ula ministry la ula amu nyemada soro kasigna awo nya sandamado e anga musée a fin chama crise chama kera gela chama kera musée ko kumsumana kosebe ala ni anga directeur ka chestri na ka jija fe ayi akla chama ski 5 ans gouvernement ga projet min be ko maliden croix pour que am se ka je ka baraka ñoo fe pour que mal croix se ka sigi anga siko ni dongo ka chumina anya nyini anga musée revitalisé musée redronté kabni saru am go ko anga sigidaw ñenemaya donc ango ambena ke wale baski senga pour que musée se ka ñenema chumina mali musée mun ñenemaya mali seko na dongo ani mali dambe ani mali tabiyaw bele be musée ngono no lakanana ko do bala avec sababu ka ke yelen kuraye mali kurala donc anyu bara damna ambalma espagnolu lu na me barake fioro chamana ube mali de me bara chamana donc unanga musée directeur yu bul di ñoma pour que ni projet sigi senga no amba bele ko ka miri ka musée miria kuranati donc obuna ke anga musée nyinamali aklina foloy aklina tobe ko fe anga UNESCO résident bien ne akli bala alere dossier interale ka rola ni ala sonama anale fana bina barado ke musée ko ina amina bara bulo chama di buloda menye damna mindu a jaranye parce que ambalma espero nyande mula abna ke sawe ka siraira baratola donc vraiment ni baradamna amena musée croya
kalo fila exposition baw bɛ kɛ n'i y'a jateminɛ an balimakɛ n'o ye conservateur directeur Kamaraka ale yɛrɛ ka expo ba dɔ bɛ nalen o bɛna kɛ dɔgɔkun in kɔnɔ espagnol ka festival ba dɔ fana bɛna kɛ musée bɛna kɛ yɔrɔba de komi a kun bɛ cogo min na kɔrɔlen yɔrɔ min ɲɛnamayalen don ni dɔnniya bɛ yan kɔrɔlenw bɛ yan hakilijigi bɛ yan kalan bɛ yan musée yɛrɛ n'i ko musée kalanso de don aw bɛɛ b'a dɔn jamanakuntigi y'a déclaré ko ɲinan ka kɛ kalan ni seko ni dɔnko san ye donc o b'a jira k'a fɔ musée b'o camancɛ de la musée yɔrɔ ye transmission bɛ kɛ yɔrɔ min na kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na mais musée yɔrɔ fana ye min b'a jira ani diplomatie culturelle bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na parce que a bɛ Mali yangan bɔ diɲɛ kɔnɔ o ye koba ye donc an y'a jateminɛ an ka fɛsɛfɛsɛliw la n'an ka dɔnnibaw ni musée ko sabatira a bɛ kɛ sababu ye ka kɛ yelenba ye Mali kura ma. Nana Kuyate. Samaira. Musée. Ayiwa. Komi e kun b'a kɔnɔ. N kun b'a kɔnɔ Samaira. Min fɔmana a kɔnɔ ma dɔn a bɛ cogo di? Yadɔ a kɔnɔna a ma falen kosɛbɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Samaira n'i donna yen i bɛ sina ka a bɛ kɛ i b'a fɔ ko n'i tun bɛ fɔlɔ Mali kɔnɔ quoi. Awɔ an ka seko ni dɔnko na siraw fɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ i tun bɛ fɔlɔ Mali kɔnɔ parce que i b'a ye an ka danbekɔrɔw an bɛnbakɛw u bɔra fɛn minnu na u ye baara minnu kɛ laɲini minnu tun b'u la jamanako la fo ka taa se adamadenya kɛcogo ɲuman ma i b'olu taamasiyɛnw de ye musée national kɔnɔna na vraiment n'i donna yɔrɔ in na Samaira i yɛrɛ i tɛ fɛ ka bɔ quoi n'est-ce pas wallahi donc o kɛ mɛ ka adamaden kalan kosɛbɛ quoi i n'a fɔ ministre y'a fɔ cogo min a y'a fɔ cogo min na donc o kɛ mɛ ka an ka tabiyaw an ka seko ni dɔnko an ka danbe maaya kɛcogoyaw Nana Kuyate o kunta ye ɲa sira minnu kɔ hali bi o kɛ mɛ ka o de kolokoloni ka ninkura fiyɛ a la k'o bila ye o ka kɛ seereya ye donc kuma n'i taara ɲɛ jɔ a la Nana Kuyate a bɛ to i ka miiri ne ka hakili jigin kunun na Nana Kuyate min bɛ se kɛ sababu basa bi tɛ se n'i ma tɛmɛ kunun na dɛ o ye tiɲɛ ye walasa e yɛrɛ ka se ka dɔn k'a fɔ n bɔra jɔn na walima an bɔra yɔrɔ jɔn na olu tun bɛ cogo di wa ne yɛrɛ bɛ cogo di bi parce que n'i ye o filɛ k'i yɛrɛ lajɛ a bɛ se ka i sɔn hakili la ten o ye tiɲɛ ne ye tiɲɛ Samaira a tɛ tɛmɛ nin kan donc o ye musée kɔnɔ ye an yɛrɛ tɛna fama ma e m'a fɔ musée directeur ye ko an bɛ taa wa awɔ directeur ye wele kɛ o an bɛ tila ka s'a ma sisan a ye wele kɛ ka ɲɛsin maliyɛnw ma ko musée in ye maliyɛnw ta de et puis musée in kɔnɔfɛnw fana ko maliyɛnw de y'a dilan donc ko an kana to mɔgɔ wɛrɛw kana k'an ɲini k'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan directeur bɛ tila ka s'a ma a ye ma ne faamu o kumana o ye bɛɛ ta ye mais a ma wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila ne ma wa a wele kɛrɛnkɛrɛnnen bilalen b'i ma parce que sɛnɛfɔw ka culture bɛ yen o bɛ yen dɛ n'i sera i ma sɛnɛfɔkɛ sigilen ye a n'a ka tabadagaw ni a ka fɛnw ni fɛnw ani fɛn ninnu mais n'i bɛ don i bɛ wari de sara wari bɛ sara joli bon a man ca a wari man ca wari ko bɛ yɔrɔ la olu man di ne o Samaira ko o wari ni minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan olu de bɛ kɛ ka entretien kɛ personnels bɛ mɔgɔw bɛ minnu fana bɛ ka janto an ka nin ta laadalakɔrɔ ninnu fɛnw na o y'a ye o wari min fana de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka o kɛ ka dɛmɛ kɛ musée mais a man ca n'o don bɛɛ bɛ se ka taa a man ca n'o tɛ wari sara ko yɔrɔ la olu ma bolo bolo kosɛbɛ o Samaira a ma nɔgɔ dɛ bi min na hali ni ko n bɛ n ka saki sigi a ka don ɲɛgɛn na i na wari sara dɛ o fana ye tiɲɛ foyi tɛ taa wari bɔ bi an ko o de kɛlen bɛ ka mɔgɔ sigi ka gɛlɛya dɔɔnin an ma deli wari bɔba den na o ayiwa a ko filɛ nin ye a y'a dɔn ayiwa an bɛna fɛɛrɛ kɛ k'a ko yɛlɛma n'o tɛ nin waati in kɔni na ni wari t'a tɛ marché dɛ kosɛbɛ k'i fo k'i waleɲuman dɔn minisiri ye kɔrɔfɔ minnu fɔ an ye tɔmɔtaw sɔrɔ a la ka yira k'a fɔ hali bi o bɛ labɛnw na ka se ka ɲɛda kura di an ka musée ma awɔ an ka musée dɔrɔn tɛ a da sera a ma an ka seko ni dɔnko yɔrɔ caman bɛ yen bali Mali bɛ taamasiyɛn ni olu de ye bon olu de ye an ka seko ni dɔnko olu taamasiyɛnw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ o y'o ye an man kan tɛ k'an kɔsi o ma Nana Kuyate minisiri an b'a fo Mamu Dafe nka an kɔni famana ka ɲɔgɔn ye yarɔ an bɛna ɲɔgɔn ye sa ko musée kurakurayali daminɛra n'i tora ka taa sɛnɛfɔw ka kokɔrɔw lajɛ i ni minisiri na to ka ɲɔgɔn bɛn kɛ komi ayiwa komi n terikɛ dɔ b'a a ka ministère kɔnɔ yen yarɔ na fɛɛrɛ kɛ o la fɛɛrɛ ko la n'a fɔ ye n ko a kan ka foli fɔ minisiri ye kosɛbɛ yarɔ foli na se o la kosɛbɛ Nana Kuyate u b'a to hali bi an ka sɛnsɛn bi ta ye seko ni dɔnko ye o la n'an bɔra minisiri la patrimoine culturel yɛrɛ ye mun fɛn ye Nana Kuyate an b'a mɛn k'a fɔ ko patrimoine culturel o ye an ka seko ni dɔnko ye mais a bɛ se ka jɔ maa hakili fɛ cogo di o la n'i ma fili e
ka kuma gramani jo adoma ngana do dala kosebe Lala Kuyate ale b'a dɔn Lala Kuyate min f'u ye den ka bi a taba bolo o ye tiɲɛ o la a tɔgɔ de Adama Kuyate kosɛbɛ Ortem Adama Kuyate o don Seko ni Dongo tigɛlama ba o don dɛ Samayɛra kabi kunu fo bi a bɛ k'a jɔyɔrɔ fa Seko ni Dongo a ɲɛnɛmayali la a n'a yiriwali la jamana kɔnɔ a bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na a bɛ k'i jɔyɔrɔ fa o la o de y'a to a ka kan n'an y'a ye nin kɛnɛ ninnu kan an k'a ɲininka a ka se ka walawalali kɛ yaasa anw nouvelle génération an ka se k'a faamu hali bi an ka danbekɔrɔw u bɛ tali kɛ fɛn minnu na aw nouvelle génération aw nouvelle génération kana fɔ anw donc ancienne génération voilà i b'a fɔ aw nouvelle génération Sanogo an t'o la o anw de bila ma mɔnikala ma bila mɔnifile la bila kɔnɔntɔn dolo in dɛ o to ye Moudou tu crois que c'est quoi o to ye tiɲɛ na Jouvansi kuma min na Jouvansi bɛ bɔ o ma k'e tile la o e bɛ Jouvansi ko kuma na n ko kabini a bɛ fɔ ko étoile du Mali an b'o kuma de la ayiwa baasi tɛ kosɛbɛ o ye min sɔrɔ ka lase ni aw an ka diɲɛ ka sɔngɔsɔngɔ sɔrɔ o la n'Ala sɔnna ne tɔgɔ ko Adama Kuyate n bɛ chargé de mission ye Seko ni Dongo ministère la patrimoine de Seko ni Dongo ye o an tɛ musée la sisan wa fɛn kɔrɔ minnu maralen bɛ yan o b'an ka patrimoine fɛ komi yirimanu ni ayiwa a n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ olu bɛ patrimoine fɛ dɔnkiliw bɛ patrimoine fɛ i y'a mɛn dɔnkili kɔrɔbaw dɔ bɛ yen ni Banzumana Sisoko ninnu y'olu da o dɔnkiliw bɛ Mali an ka patrimoine fɛ donc patrimoine ye an ka Seko n'an ka Dongo o de ye ba donnen don a la ba bɛna don a la ka dɔ bɛna caman ba yɛrɛ bɛna fara kan tugun an ka Seko n'an ka Dongo ko jidɔn sodɔn jiridɔn yɛrɛdɔn ɲɔgɔn tɛ an ka patrimoine ye an ka yɛrɛdɔn de ye an ta de ye o de y'anw ta ye jamanakuntigi ko an ka patrimoine o de ye jamana ni ye an ka culture an ka Seko n'an ka Donko o de ye jamana in ni ye ni Seko ni Donko tɛ jamana min na o jamana tɛ yen o de don Ala sago o sago Lala Kuyate ko ni Seko ni Dongo tɛ jamana min na o jamana tɛ yen dɛ o tɛ wulibali ye wa bawo Seko ni Dongo ye mɔgɔ de ye o tiɲɛ na a tɛ tɛmɛ o kan Seko ni Dongo ye mɔgɔ de ye o ye tiɲɛ n'i y'a mɛn ko Seko ni Dongo a bɛ bɔ mɔgɔ dɔ de la donc o la Lala Kuyate ni yɔrɔ ni mɔgɔ kɔni tɛ Seko ni Dongo tɛ yen ayi o la sisan ni Seko ni Dongo tɛ yɔrɔ min b'a la ko mɔgɔ de tɛ yen o ye tiɲɛ donc i b'a ye k'a fɔ Adama ye yɔrɔ min fɔ kosɛbɛ wulibali de don Lala Kuyate sodɔn jiridɔn yɛrɛdɔn ɲɔgɔn tɛ ko jirikuru mɛn ji la a tɛ kɛ bama ye a tɛ se ka kɛ bama ye donc n'i y'a ta k'a lajɛ o la a y'a fɔ cogo min na jamanakuntigi Lala Kuyate kabi salon an bɛ nin na a y'a yira k'a fɔ ka sikajɛ kuma b'a la salon kɛ Seko ni Dongo san ye kosɛbɛ ɲinɛ tugun a ye Seko ni Dongo don a la ka tila ka kalanko fara a kan parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate ko in bɛɛ lajɛlen ye Seko ni Dongo de Seko ni Dongo kalan fana b'a kɔnɔ a b'a kɔnɔ kalan bɛɛ tɛ ko n taara école la ka taa tubabukan kalan mais Seko ni Dongo fana kalan bulon de don Lala Kuyate Seko ni Dongo y'o de f'u ye maninfin danbe don mɔgɔninfin danbe ye mun ye Lala Kuyate i y'a sɔrɔ e fa ma sɔn fɛn min ma i y'a sɔrɔ e ba ma sɔn fɛn min ma Lala Kuyate man kan tɛ ka sɔn o ma e fa ni ba ma ye yiri min ju la Lala Kuyate o yiriden man ka ye e da Lala Kuyate e fa ni ba tɛmɛ ni kɛwale min ye e kan ka dɔ kɛ ka tɛmɛ o kan Lala Kuyate o bɛ kuma kɛcogo la Lala Kuyate o bɛ baara kɛta la o bɛ fini don cogo la Lala Kuyate o bɛ taama cogo la donc o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ maninfin danbe ye donc i b'a ye k'a fɔ n'i ko Seko ni Donko Lala Kuyate a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o yirisunba in de kɔnɔna na donc o sisan mɔgɔninfin ni mɔgɔ min t'a dɔn a fɔ ko ne fa tun bɛ nin kɛ walima ne fa bɔra nin na donc ne fa o ye nin kɛ walima ne fa tun bɛ taa min ye n'i t'o dɔn o tɛ kelen ye kɔrɔ tɛ wara tɛ ye wa o tɛ tunne ye wa Lala Kuyate o la n'i y'a ye k'a fɔ hali bi ba b'a la ka don nin waati ninnu na k'a fɔ an ka ninnu kɛ Seko ni Dongo cogoya la san ye laɲiniba dɔ de bɛ a la an ka segin an danbekɔrɔw ma wa kunba dɔ de bɛ a la laɲini fana bɛ a la parce que n'i y'a lajɛ bi an bi denmisɛnninw caman bɛ yen Lala Kuyate anw ko in kɔni kɛ bɛ kɔrɔ tɛ wara tɛ o ye parce que an ye an bɛnbakɛw ka taabolo bila an y'an faw ka taasiraw bila ko ce sont des histoires ayiwa an ye ɲɛsin min ma o de ye génération 22-21 ye Lala Kuyate an b'o la bi fini don cogo man ɲi i b'a ye baloko a kɛ bɛ ka tulo suwa walima baloko de kɛ bɛ ka nun suwa
sɔrɔ muso yɛrɛ fana i b'a ye k'a fɔ fini doncogo yɛrɛ kuyate a tɛ ye kuma b'a la danbe kɔnɔna na i b'a ye bariku fini de bɛ doni ko yɔrɔ e yɛrɛ kuyate a ma nɔgɔ dɛ donc o la i b'a ye k'a fɔ an ka segin danbew ma an ka segin diɲɛlatigɛ kɛcogo ɲuman na sabati kɔrɔlenw ma o b'a to yɛrɛ kuyate i bɛ de ko don fili yan maninfin ni fa yɛlɛla yiri min na i b'i jija ka yɛlɛ o la nka n'i ma se ka yɛlɛ la i bɛ guloki bɔ ka sigi yiri ju la e ma ye Samara maakɔrɔw b'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ ka du kɔnɔna dɔn ka sɔrɔ i ma s'a fɛ yen i b'a den de la i kɛnɛma n'i ye den ye comportement min na donc c'est que o b'a yira k'a fɔ ko du a taabolo de ye o ye yɔrɔ kuyate awɔ e ka o kuma k'o bayɛlɛma tubabukan na l'enfant est le reflet de la famille ça c'est vrai o ye tiɲɛ de c'est-à-dire que ni bamananw kuma ko ni sɛ ye bo kɛ i ka so n'i sera sɛsulu la a bɛɛ bo donc c'est à dire que e tɛ sɛ si wɛrɛ la bo kɔ e ta bɛ ku i fɛ kosɛbɛ e k'o kuma de b'o de yira o c'est à dire que ni mɔgɔ ye ko kɛ la kɛnɛma kosɛbɛ ni denmisɛnnin ye ko ye cogo dɔ la kɛnɛma kosɛbɛ donc i b'a jigin k'a fɔ a bɔra n'a ye so de i b'a jigin k'a fɔ o ko ni ye a ka taabolo de so o ye donc den de ye masa ye kosɛbɛ donc den de bɛ fa ni ba représenter den de bɛ kabila représenter kosɛbɛ den de bɛ o ka du représenter kɛnɛma kɔnɔ donc mais ni aw ka den ye cogo man ɲi wa b'a jigin k'a fɔ o ye aw ka du ye cogo de awɔ ala ko to o ko ne tɛ maa si ka tamasiyɛn ɲuman ye kosɛbɛ ala k'an ci ɲuman na amina ala k'an ci ɲuman amina ala k'a hakili ɲuman d'a ma amina ne yɛrɛ bɛ ka kala dɔɔni sa o yarɔ a bɛ faamu sɛbɛ baara kɛcogo ɲuman ɲini cogo do awɔ n'ala sɔnna o b'a to ne la kuyate ka bɔ yakuma bara hali bi an ka bi kunnafoniw kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ taa sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ko o b'a fɛ ka ɲɛda kurafiye an ka musée national la kosɛbɛ musée national yɛrɛ a ɲɛmaaba Lala Kuyate jɔyɔrɔ jumɛn bɛ musée in na an ka sigidaw kɔnɔna na a ɲɛmaa a ye ɲɛfɔli kɛ o la n'i ma fili e ni Sogodo ka kuma ŋanamani ta di o la an ye somɔgɔsɛbɛn min sɔrɔ o la an k'o ɲɛmada ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko kura ne tɔgɔ Dawuda Keita ne ye Mali musée d'état général ye musée national a bɛ komi Mali patrimoine bulonba n'i y'a kɔlɔsi an ka sow la fɔlɔfɔlɔ n'i bɛ don sow la bulon de bɛ yen donc bulon o ye mɔgɔ bisimila yɔrɔ ye bulon o ye an ka cɛkɔrɔbaw ka barokɛyɔrɔ ye bulon o ye mɔgɔw bɛ taa faamuyali sɔrɔ yɔrɔ min na bulon fana cɛkɔrɔbaw u tun bɛ ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninw ye donc musée b'o de baara kɛ bi minɛn minnu bɛ yan n'i y'a lajɛ a si ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ a bɛɛ bɔra Mali de la mɔgɔ minnu tɛmɛna anw ɲɛ olu ye baara minnu kɛ ka fɛn minnu to olu de bi yan tomokɔrɔw fana baara la fɛn dɔw sɔrɔla a b'a to ni an b'a dɔn an bɔra yɔrɔ jumɛn an ka mɔgɔw tun bɛ cogo di u tun bɛ baara jumɛn kɛ hali an ka tabiyako la a bɛ se k'an dɛmɛ an ka sira sɔrɔ walasa ka an yɛrɛ taa yɔrɔ dɔn bi parce que an denmisɛnninlamɔgɔw problème jumɛn mana bi taayɔrɔ t'an na repère t'an na référence t'an na donc an bɛ komi an tɛ foyi dɔn an yɛrɛ la Mali dun ye dugu kɔrɔ ye Mali dun ye dugu kɔrɔba ye Mali ye tradition dugu ye Mali ye culture dugu ye donc o bɛɛ de bɛ musée la yan nɔ n'i sera yan nɔ i n'an bɛ se ka kuma o kan k'o partager donc o y'a to an b'a fɔ maliyɛnw ka n'u ka musée la parce que a dilannen don maliyɛnw de kama maliyɛnw de ka minɛn bɛ yen donc an kana to tubabu dunanw kan an don ka tɛmɛ an yɛrɛ kan parce que mɔgɔ caman b'a ɲini k'a fɔ fɛn kɔrɔmara yɔrɔ don ou boliw don a bɛ se ka don aw ka lajɛ boli foyi tɛ an ka société ye fɛn minnu dilan k'olu bila olu de bi yan donc o fɛn ninnu fana n'an b'o lajɛ a ka ca ala fɛ i bɛ faamuyali sɔrɔ an b'a fɔ min ma dialoguer avec son histoire le présent et le passé se retrouvent au musée donc a ka d'an ye mɔgɔw ka to kana pour que vraiment u ka a dɔn u bɔra yɔrɔ jumɛn u ye mɔgɔ sugu jumɛn et puis a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ hakili la yɛrɛ comportement sugu dɔ bɛ yen n'i yɛrɛ dɔn i t'a kɛ donc éducation fana i bɛ se k'o sɔrɔ yan donc yan kɔni ye bulon de ye i n'i donna bulon min kɔnɔ i bɛ dɔ sɔrɔ i na o na i bɛ dɔ sɔrɔ i kɔni tɛ se ka bɛɛ sɔrɔ siɲɛ kelen mais n'i nana siɲɛ o siɲɛ i bɛ dɔ sɔrɔ donc an ka baara o de ye.
Lala Kouyaté. Mais dans tes mains, même dans mes musée directeur national. Avec moi de Mérimini. Ako lawale. Ni be do kono. Bleu ne paye. Et be do bleu ndafe. Wa ali chine la Kouyaté. Du koro sigi me oka. Et ali bamago adu be soro. Adu be a. Bleu be do. Adu ma ban. Et be do o de fait. Be do bleu ne kono folo. Parce que c'est do ere kono. Bon on va faire obé. Alors faut comme musée ni ba ni fa maye ba faut ko onga bleu. Donc il y a bleu ne mali bleu ba. Donc ni ko bleu ni de ma bleu no. E ba soro anga makoro o ka sigoro be. E ba soro nyoshu anga me ko bleu kono. E ba ye ka fo fente ma be la Kouyaté anga me ko bleu ngonana. La Kouyaté wa musée fa na ko ni tara. E ba ye ka fo o fen koro fa na de be. Wala sa alibi ka se hakina jigike anga seko ananga dengo ya ananga tarkula dakuru nyakele. Atete moka beodi ayera kuma do fo akoko ngata ni nanji na bine sabara ayo fa ka kuma kona akoko ma ka tukata mizela ka na fa folo jume ko mize bato ibe iyere ka ibe référence soro iyere ka bokwara ma de ni référence soro iyere ka ka do nga fo no bora mdela ni bemba ma sonima est-ce que erem na songoke ko ni jamana de monde lana à travers cela ki ba ka fo ko chama mi ka ke jamana kono obidabla awada siruma o kuma ina fa bola ko sebe fo ne ke mangoni fa la yirimina Lala Kouyaté ibi bamaka yelala ngani desera glugi boyeki sigi yiri jula ma o temeto ona fo ko yele to do na fo ko yiri Lala Kouyaté ni o kra albi mo be e faka bunya da eka donc on wala anga jando yelala Lala Kouyaté ni ngoni ni kanga ka anga tabu wallahi sama wati na mi jore jere muso wati sera sama amba fo kan mo ko kama dum tike ula o ngako wati la bara nala sona dunga na taula ana wili halibi kasi anga seko ni dongo yoro la asikata anga histoire koro nyini kana alla se jamama nimba to jamana kono do mi sika hakilina soro anga ku koroka usirate kala mi wala mandon foli sinsin ka nyeshi anka no mako makukura munu kun sigile no jabara ni koron sanga in konna ka anga jemu ka mandi soko madunu nye madamu fu ku barkada mali konna na fukata se mali ko kana ma ay bela jelen fu itoko ani ijamuna ka fo nala mabasika na sini alamsa nala o do anga zigala uluni aw ami nyon soro ni kenen kan ka seka jemu kan kura ulase uma Lala Kouyaté ki yira fo ki wali madoka kirina ka ufu e chuala ba e ko ke yengai woni madele ke yekirina ngi ke yengai kirina ka no fo e chuala o jarani ufu de Lala Kouyaté mu ko nana kabila jeni fo maliko na ani maliko ka ya fo tumuna utoro anu ujamuna ba manvi ni ki bi ni datigala ibu luchaya kabila jeni fo kanika be wali mando o ka dania talla kada onga sana wati be shirifa TV je kansoka madama jemuka yankanu ba chama ani musuma te fo amungo maliko na ani maliko ka ka fo Lala Kouyaté ansara ka bin fra nyonga ka beni bido enye o debe songa keni ye nganela mabashi ka munu mani soro ka lage ni su janfara doni o ko sigi o ka jabran so mandi sanve sigi na keni nga o shini 10h eni ni ana nyonso ne ka kuranu ko dangana ma la me bla jeni fo barakala be fo Lala Kouyaté ka ya nyama so fa ka se ya mabala malabama nga dibula barakala no o yanga technicien ante se ga denyina ko fo Lala Kouyaté olu be fo fu le krengarena ba o ka wulika jo ka bo ko sebe ya mabala tire abarala madama jemuka abarala olu to yenga olu de be to duguma ne ka afrique Lala Kouyaté angoni ye shishi de mogolo shishi sa fait kinga olu de be afrique duguma la sa akasika ye la mo fo ko ka do ko ka ba ko Lala Kouyaté wala ante duwa kenyo ne kanyo mblaya anga mblaya ala ka kera le hera ala ko dama ala ka shindu anga amina Lala ko kun to here cha wala ma fola ka shini franchi assalamu alaikum Gani de abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nene bara ni infusé ka ji kala ka kɛ te kan o nene tiɲɛ la mon père mi ka ani mbo gundo dima te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ ni y'a kumaba ye e bɛna surprise kelen ni dɔn a biya a mangani sisan kɔni ye cogo ja te zara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den tiɲɛ
cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala